foli mina arajo wara mun be ni olu sogolema na yika do ko dayre me bela jele ko ni angoni na yi kibara soro ka foku sogomana amu ka foli ke sanga ani watu bela jele la fogata se kidal arajo sogomana fabe kosobe obe ikado arajo genye ka kofo o no fle ni ikado ka fo fana MC ane abarake nyo no kama nyema be no ikado maraka kaka ngale fo femi ikado ka fo marakala fana minye ikado arajo be no minye ikado ka fo sidi sangare ale ka ro no beje ani dadosi na be no anga foli buye nunu mbela jile ba dabo ka sigida mo ka bo kuna funu no goni kalama lamsa ngambe femi mfosa ni nyama de ko ni balanza ngore ba fo sabu no tenene ka nyansoro abekene sabu ye bidne ndoyi anyansoro kunye femi obajira ka fo ani sogwele nandu sukun kam kamene ka sabu ke angam sogoroba no ye sukarawati ale baye o ambe baye ka dubala bulka sumbu ala ale miniji doya ka beni sogoma dai na ye o de kadra kono isuma ye kene ka ya ena na norobla aka famu jogola ka do kanumba jamo ka ande beni do wiye o musokoroba re ale ka do madam Traoré ka do ka fo Rukia Traoré aywa anga do be ke aye ka foli ke ko mawiye ka do ku fona ye ala ka lemani aduma aywa minye ka do ka fo Mamadou Traoré ale furumso do Mamadou Traoré la fona furumso do o ayre ko ne fatura ka shito sambi wolonvla ani shekina ni ala ka je o mana minye ka do ka fo ngenya tani woro wati wi o bulu dale do ko o ke janaja wati wi ambe do ke anga bamba to be anga musogoroba ala ka bada dali no ni ka do anga bamba to be Allah khara sonsmo wi ala kan yero ni jiya fara konya ma shiti ke yanto muri an shite klogela ya sigila mana ka do tanye mbi ko do mana ala kan limani ya ku ko maula ala kana tari du barka ya fe am me ka saraka bo anga musogoroba ni ala ka je mana amba fo be ka me de bendo wi lamsa o de ya to yusu amay kene ka ya ka to benna be ka family ko daninga aywa morbo mi ye kuna fundi gafe ikado amina adamina ni watina ikado radio islamic be ni watina mimbe take beledugula ka beledugu ka belajele foku wala nyimondo o nega karafu ko ni uluka la bon sabati be ni watina awa tafliture ale be realisation ni watina Vincent Togo ale be nega karafu la radio kunda bo akari jarabad ale be regila ni watina ka belajele faranyonga ka kokaje ulada feninga singa acharitele la kokora kun nega kanyata ani wolonvla jikoroba ale ka ulika jo o morbo kado gale anadima o ndo ake si burama kone Otumana mi ikaro ka fo nimbela jile jamakulu ye munumbi jaga bara inge o ke fasangare alaikum farima jo o ambe yoro mi bi ikado fariga ko na abika afiebo abarka ala ye asera anfe baradala ya abe kabi ikado do kun labante mene o kona ambe do kala ka jiri ke lafiala mi nye ikado madam Keita madam Kouyaté hawa Keita afana farima ndala sabu Kouyaté farima ndala o kala ka jiri ke lafiala ga ku labla launa naso o kona amba do ke alibi alaka fatau kai lamsa sisa ambe do kuna foni kono o yanga bara o nene be do sa mbi do ni mi ye o independant nya leta sa ambe fe minta ya o de ikado ninye ikado balaw fie flana ye balaw mini ikado kasara do asien flana ni do ngile kono aywa ikado ande me ba jekulu no ya anteri jamakulu ye o masiri tabakulu munumbe anvea wure dama obiga mugu da chinyona ka sabuke munye filika barado o ko do ngile kono ni ya shinya fly minyi ka do angle jamana olu masiri tabaw mi mbe ano soldat britannique wi mana ko ulu munu be minisumala o ko ikado ko mugu chira ulu la farati kono kaso amadabo akama mana minyi o mugu chi kera wi reteri do fe no fana ulu masiri tabaw ye ulu be barake barkan bulu no estonien ulu ka ulu masiri tabaw ye lamsa masiri job ale de ni fasire ne pana kono akoko minyi ka do ngle ka ulu masiri tabaw ye ko mugu chirula ga ikado estoni jamana ulu masiri tabaw ulu de bara inge lota o yeminisma jamakulu ye o ko minyi ka do ka fo barkan au jamakulu ye estoni numbo jamakulu la ko ka barake uni faransi jamana ulu masiri tabaw de ka barake nyove ko ne ngara ikado ulu masiri tabaw jabala bami mbe gawo adola ka kera ka beni sibiri donye novembre kalen kle woro nga mamatu ala ma ere fana ma bana kera ikado ala farangaye aywa
min ye Masiri Jɔb ka fɔ ye ko kunnafoniw y'a jira k'a fɔ ko nin ye i k'a dɔn minibisi dɔ ye minibisi min n'ale kun bɛ ka ngilɛ jamana wolomasiri tabaw olu ta ka taa n'u ye a bɛ fɔ minnu ma ko RAF Royal Air Force k'a dɔn ko olu minnu filɛ nin ye ko Estonie wolomasiri tabaw olu ɲɛna ko jugu natɔ don sabu ti ɲɔgɔn kalama olu fana y'i k'a dɔn mugu dasi ninnu na ko min ye i k'a dɔn barika ni baarakɛlaw ni MINUSMA baarakɛlaw n'u yɛrɛ dama ye mugu dasi ɲɔgɔn na o kuma fɔ ka di ko nin kɛra dakabana kan min b'a k'a dɔn an ka jamana saheli bolo fɛ n'o ye Gawo marabolo kɔnɔna ye min ye ngilɛ jamana wolomasiri taba minnu bɛ MINUSMA na k'a dɔn ko nin ye i k'a dɔn olu ka jamanadenw n'o ye wolomasiri tabaw ye ko nin ko in kɛra k'olu de sɛgɛrɛ nka Estonie jamana olu ka kunnafoni cɛrin sira n'o ye i k'a dɔn Postimes ale y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn kow ɲɛnabɔbaw de ye fili don ko la protocole de sécurité ko u m'a fɔ ko ninnu bɛ nale wa ninnu yɛrɛ fana m'u yɛrɛ kofɔ ka sin ka na cun olu ka olu dun jɔkun ye yɔrɔ lakɔlɔsili ni lakana sabatili ye ko fɛn min fɔra olu ye olu fana y'o de waleya o kɛra ni mugu cili ye o kumana ko sarangana ma y'a la k'o de nana ni nin ye min ye i k'a dɔn Estonie jamana wolomasiri tabaw ka kuma lasela ye n'o ye Taavi Korotam ye Taavi Korotam Karotam ale y'a jira k'a fɔ ko min ye i k'a dɔn Postimes kɔnɔna la n'o y'u ka kunnafoni cɛrin sira ye wa k'u ka wolomasiri taba minnu n'o ye Estonie jamana ye k'olu ye sariya de bato i n'a fɔ a fɔr'u ye cogo min wa i k'a dɔn u y'a kɛ a kɛko fana na nka i k'a dɔn a kɛra ni farati ye k'a sabu kɛ mun ye min ye i k'a dɔn fili o donna ko la sarangana ma y'a la k'o de nana ni nin ye ala barika la ko maa ma bana maa ma to o fana kɛra kunnaja yɔrɔ dɔ ye Estonie wolomasiri tabaw b'a ye k'a fɔ olu kɔni bɛ barika ni fɛ baara la kabi 2018 san anw ka jamana kɔnɔ yan u ni Faransi wolomasiri tabaw u ka jɛngɔmaɲɔgɔnya kɔnɔ min ye o wolomasiri tabaw ye olu kɔni yamaruyalen don u ka to ka munumunu salo kɛ Gawo marabolo kɔnɔ n'o ye patrouille ye ayiwa ko ka lakana k'o sabati haka ja min ye k'a dɔn base militaire min n'o ye wolomasiri tabaw jabala ye olu ka kɔlɔsili bɛ bolo o bɛɛ lajɛlen kan fɛn min ye k'a dɔn Faransi o wolomasiri tabaw ye sa ko n'i y'olu jate minɛ olu jɛngɔmaɲɔgɔn minnu bɛ anw fɛ yan k'olu bɛɛ lajɛlen dagalen don Gawo i k'a dɔn o kan belebele de kɔnɔ bi maa 1500 olu bɛɛ lajɛlen bi yan ko dɔgɔkun kelen kɔnɔ nin y'a siɲɛ 2 ye ni faratila ko ninnu masinaw bɛ kɛ nin kasara in suguyaw bɛ kɛ o kumana ko min ye dakabana kan in ye min bɛ Gawo MINUSMA ale fana ka munumunu sa ale bɛ kɛ o yɔrɔ kelen kofɔlen ninnu na ayiwa fɛn min ye k'a dɔn k'an ka hakili to a la araba tɛmɛnen i kɔrɔ ko min ye banfulabulamantigi dɔ ye kasikibile Alima ayiwa ko mugu cira o fana na nin cogo kelen in na ayiwa k'an ka wolomasiri tabaw yɛrɛ de ye mugu ci o la n'o ye Mali faama ye k'a sabu kɛ lakananko ye k'an lakananko tulonkɛ ko tɛ o kumana ko fɛn min ye nin ko ninnu taabolo ye ko maa ma to o fana na ala y'a kɛ bananin fana ma kɛ o la o kumana ko min ye kuma lasela ye commandant opérationnel o ka fɔla a ko nin balawu masina min filɛ nin ye k'an a masurunya k'an yɔrɔ la ayiwa ko a sababu bɛɛ lajɛlen kɔni bɔra i k'a dɔn mugu cili la k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ saranganaw ani a ko ma sidɔn de ko min ye nin ko ninnu ye ko dɔw yɛrɛ y'a jira sa ayiwa ko ɲɔgɔn faamuyabaliya k'o de nɔ ye nin bɛɛ lajɛlen ye o ye u ka kuma ye o kumana ko sɛgɛsɛgɛliw kɔni dayɛlɛlen don hali n'a y'a sɔrɔ n'i ma to maa ma bana mugu ka balaga ci ten nɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dayɛlɛlen don a ko la yaasa ka liyelen mana a ko kan hali ni maa ma to a kan ka hakiliw ka lakunu ni i k'a dɔn waati tɛmɛnen dɔ ye ko MINUSMA ko olu nakun ye anw fɛ yan nɔ i k'a dɔn ka na lakanako kundu sabati nka k'olu kɛlen don farati belebele de ye Aliman jamana sɔrɔdasiw bolo bi ko sabu saga ni waati MINUSMA ka mafiɲɛya dɔ bɛ se olu k'o kɛlen don faratiba ye k'u ka i k'a dɔn Aliman jamana sɔrɔdasi minnu bɛ anw fɛ yan n'o ye wolomasiri tabaw ye olu dun caman bɛ yan kalankaramɔgɔw fana don i k'a dɔn farajɛla jamana tɔnba tɔgɔ la n'o ye UE olu bɛ ka olu kalan yan nɔ fɛn min ye maa 1200 ye Budesiwɛr n'o ye wolomasiri tabaw ye Alimanw tɔgɔ la olu bɛɛ lajɛlen de bɛ anw fɛ yan nɔ minnu ka walanda di an ka wolomasiri tabaw ma k'u bɛ yan kabi juin kalo o kumana ko min ye i k'a dɔn wolomasiri taba 12 bɔɲɔgɔnko i k'a dɔn Budesiwɛr n'o ye olu ka wolomasiri tabaw tɔgɔ ye anw ta tɛ faama ye wa olu ta ye Budesiwɛr ye o kumana ko min ye maa 12 bɔɲɔgɔnko k'olu bɛɛ lajɛlen de banana waati tɛmɛnenw na k'a sabu kɛ yɛrɛfa suya i k'a dɔn o baara dɔ ye ko attentat suicide o min kɛra o kɛra i k'a dɔn k'a fɔ kilomɛtɛrɛ 180 bɔɲɔgɔnko ani Gawo dugu kɔnɔna ni ɲɔgɔn cɛ Masiri Jɔp a ye ka nɔbila sɛbɛn ni an y'a bɔ indépendant ka bidon boli kɔnɔ lamisa Moribo i k'a dɔn lase ɲɛna an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka cɛsiri la
indicateur du renouveau ale kumana Moribo ni y'a bɔ ko 3,427 an bɛ bi tɛnɛ bɔli la kalo tile 8 don novembre kalo san 2021 CEDEAO jamana a jamana ɲɛmaw k'olu ye sigi dɔ boloda i ka dɔ kunungo a kɛra Akara n'o bɛ Ghana Faba ko fɔ ko kuma caman kɔni fɔra a yɛrɛ kɔnɛ kɛra sababu ye i ka dɔ kumakun fila tun bɛ sen na n'o bɛ tali kɛ anw ka jamana ka kuma a ka lahalayaw kan ani min bɛ tali kɛ Laginɛ i ka dɔ ka fɔ o jamana fana la fasirikɛ b'a ko k'a tun bɛ u yɛrɛ ka maa ɲɛma bolo n'o bɛ CEDEAO jamana maa ɲɛma yɛrɛ ko fɔ o bɛ i ka dɔ a ko fɔ a nana Akufo-Addo n'o bɛɛ ka dɔ ka fɔ CEDEAO jamana ɲɛma ko fɔ an bɛ waati min na fɔ sisan a kɔni bɔra a kuma na a kɔni y'i ka dɔ kuma mun fɔ a ko min ye anw ka jamana ye n'i ye jateminɛ kɛ kalafili min n'u bɛnna o ko kan o labɛnw ale n'i ka dɔ ka fɔ furancɛ fanga waati o ka se ka bɛrɛ bɛn foyi kana tɛmɛ o ko kan k'a kɔni kɛn bɛ gɛlɛya ye bi u ɲɛ bɛ sen min na furancɛ fanga ma ɲɛmaw kɔrɔ k'o kɔni mu u diya o kɔni kɛra sababu ye min ye anw ka jamana fila ye o kɔni y'a jira k'a fɔ o jamana ma ɲɛmaw k'u bali i ka dɔ jamana kɔ kana la dɛ o yɛrɛ ka da min Asimi kana taa yɔrɔ si a kana taa yɔrɔ si a k'a bɛɛ kɛ Mali la yan ayiwa a fɔ ma Dunbuya ye a kana taa yɔrɔ si ok an baramuw kulo b'i la Moribo san nɔgɔ fasirikɛba ko min ye ka dɔ Laginɛ ale ni ba Maliba an kun ka ko kuma de tun bɛ senna ninnu da dɛ a ko u y'u sɔnni sigi maa fɔlɔ jumɛn ka fɔlɔ o ye Asimi Goyita ye ni ka sɔrɔ k'a laban ni Mahamadu Dunbuya ye Mahamadu Dunbuya n'o bɛɛ ka dɔ ka fɔ Laginɛ jamana ɲɛmaa ko fɔ ale kɔni ka dɔ ka fɔ u y'u kun ka ko kuma kɔni sɛbɛkɔrɔ maana a ko n'i ye jateminɛ kɛ a ko ɲɛngili bɛna ta ka ninnu sɛgɛrɛ u ka taa ka segin yɛrɛ jamana kɔ kan ani u bɛna sɔrɔ min sɔrɔ ni ka o bali o la ko ye ɲɛngili bɛna ta ka u sɔrɔ ka kɛɲɛ n'u ka kumaw la waleyabaliyali ye ayiwa an y'a faamu Moribo san nɔgɔ a ko min ye ka dɔ ka fɔ sɔrɔ n'u bɛ ka dɔ nafoloko ko fɔ ale ni ka dɔ ka fɔ u ka taa ka segin jamana wɛrɛw kɔnɔna k'u na u sen da o bɛɛ lajɛlen kɔni nka olu bɛ se k'o ɲangili de ta ni k'u sɛgɛrɛ k'u kɔni tɛna ɲangili ta ka fasodenw sɛgɛrɛ bari sabula i k'a dɔn ko tɔ tɛ kɔlɔkɔlɔ la olu yɛrɛ fanfɛ bi bi in na ko gɛlɛya bɛ fasodenw kɔni da la a bɛ kɛ cogo di Moribo a ko laɲini ye fɛn min ye o de ye k'a dɔn finitigilakaw ka se ka fanga bila joona walasa k'a di maa maa min n'o bɛ ni danaya bɛna da o kan i n'a fɔ bɛɛ jɛ fanga b'a laɲini cogo min na nka min talen filɛ ka maa ninnu sɛgɛrɛ a ko i k'a dɔn o tɛ ka gorow kɔni bɔ tile ma wa bari sabula kabini ninnu kɔni kɛra i k'a dɔn jamana faamaw ye f'an bɛ waati min na i n'a fɔ sisan ko ma taa jamanajan kɔnɔ koyi ko misali yɛrɛ fɛn yɛrɛ b'u bolo wa u taara ɲɔgɔnlɔn bɔ ka ɲɔgɔn malasa a kɔni filɛ dɛ Ala na kira an ka taa ko Asimi ni ka dɔn Dunbuya kabini u kɔni ye i ka dɔn fanga kɔni sɔrɔ k'u ma bɔ jamana da fɛ dɛ ka taa i ka dɔn ka fɔ nanzarala min ye ka dɔn ko misali kɔrɔ ye jumɛn min ye i ka dɔn Asimi Goyita ye ni baara fɛn bɛna sigi sen kan jamanajan kan walima jamana kɔ kan k'a bi wasa don a ka premier ministre kɔnɔna walima ministre min bɛ n'o ɲɛsin bɛ anw ka jamana ni jamana wɛrɛ ko ye ɲɛnabɔli ma a b'o ci ni ka taa a nɔ la olu ka se ka taa baaraw k'o sigi sen kan a ko an bɛ se ka jɔrɔ ni fɛn min ye fasirikɛba ka kuma la k'o ye embargo ye ni ka da kɔni tugu an bɛɛ lajɛlen ɲɛ ani an kɛrɛfɛ jamana mun bɛ yen walasa i k'a dɔn k'a fɔ taa ka segin bɛ se ka bɔlɔ an n'u ɲɔgɔn cɛ cogo min na min ye da dumunifɛnw donni ni i k'a dɔn sira wɛrɛw baara ko kɔni bɛ se ka an jɔrɔ nka u ye nin min ta ka maa ninnu sɛgɛrɛ k'olu yɛrɛ ti bɔ ka taa yɔrɔ la o u yɛrɛ fɛn b'u kun yɛrɛ ko sɔrɔ u ye sɔrɔ kɛ minnu ye sɔrɔ kɛ u b'olu dɔn olu kɛn bɛ ka sɔrɔkɛlaw de lafasa ko sɔrɔkɛlaw ala sɔrɔkɛ b'a jugu yɛrɛ fana a kɛ ko juguya koyi a kɔni filɛ u b'olu de lafasa a kana taa yɔrɔ si u ye nin ma in fɔ ko jamanadenw maa min u m'a bɔ u tɛ se ka ɲɛɲini ta ka ɲɛsin jamanadenw ma cogo si la nka maa min bɛ yen n'i k'a dɔn fanga b'o olu bolo bi n'olu kɛn bɛ i k'a dɔn ka mara kɔni boloda k'u bɛ se ka ɲɛɲini ta k'olu kɔni sɛgɛrɛ o ɲɛɲini fana ye jumɛn ni jumɛn ye Moribo k'u kɔni ka bɔ ka taa jamana wɛrɛ kɔnɔ ka jamanajanw kɔnɔna na u bɛn'u bali o la min bɛ tali kɛ u bɛ musaka mun sɔrɔ olu fana u na fɛɛrɛw kɛ n'u k'u sen da o caman kɔni kan nin kɔni ye hakilina ye mun kɔni sɛbɛkɔrɔ bɔrɔtɔ la kosɛbɛ u yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ k'a ta ka jamana fila in sɛgɛrɛ n'o bɛ tali kɛ Laginɛ ale ni k'a dɔn k'a fɔ ba Maliba mɔ bi bi in na ko i k'a dɔn k'a fɔ finitigiw k'olu de bɛ fanga kunna waati min kun fɔra anw ka furancɛ fanga ma ɲɛmaw ye k'o ye kalo 18 ye nka ko a bilali k'a t'u da nin waati in na dɛ kalo 18 fana k'a bɛrɛ bɛɛ k'a da o ma k'o fana k'a t'u da nin waati in na olu de y'o diyagoya anw de y'o fɔ k'an y'o fɔ ni anw y'o fɔ n'anw y'a bɔ a ma o ye kojugu ye
ne ma olu kɛ kɛlɛ yɛrɛ de fa a kɔni ko filɛ dɛ an yɛrɛ kumakan nɔfɛ k'u bɛ an ka kɛlɛ kɛ o kuma na anw de y'a fɔ a kɔni filɛ n y'a fɔ kuma la yan anw ka kumakan tɛ alikuranɛ kɔnɔ kulu tɛ k'a tɛ bɔ a nɔ la anw de y'a fɔ jamana sariya sunba bi yɛlɛma janko kumakan kelen ayiwa mun b'o bali ka yɛlɛma a kɔni ko filɛ sa dɛ Moribo n'a ma yira k'a fɔ anw kɔni y'a jira k'a fɔ ko kalo 18 k'an na furancɛ fanga baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ ka bɛn ni o ye nka min ye Laginɛ olu kɔni ma i k'a dɔn waati fo o ta la o ye ko fanga ta f'an bɛ waati min na fɔ sisan an bɛ dan nin kalo hakɛ ma k'olu kɔni m'o kuma kɔni fɔ nka anw ka jamana kɔni y'a jira k'a fɔ kalo 18 k'u na labɛnw kɛ ni ka kalafiliw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bɛn o ko kɔnɔna ma o de ma kɛ kungo y'anw bolo o de kɛra kungo y'an bolo bi munna Laginɛ kana fɔ dɛ a kana foyi fɔ CEDEAO jamana olu kɔni y'a jira k'a fɔ k'olu bɛ t'u kumakan de kan n'a ma ɲa k'a fɔ kɔ mɔna kan min kan n'o kan ni jɛgɛ sɔrɔla ko jɛgɛ kan ka tila o kan kelen de kan laɲini ye fɛn min ye k'o ka se ka sabati a ɲɛmɔ olu ko k'u tɛ taa kɔkɔ tɛ taa ba ɲɛ k'u bɛ min ɲini i k'a dɔn k'a fɔ maaw fɛ n'o bɛ jamana ɲɛma fila ninnu ko fɔ u ka sariya bato ni ka sariya baaraw la waleya i n'a fɔ bɛnkan kɛra fɛn min ye kabini kununko f'an bɛ waati min i n'a fɔ sisan waati min fɔra ko kalafiliw ka labɛn ka bɛn n'i ka dɔn kalo 27 ye février kalo san 2022 a k'an bɛ don min na komi bi k'an ɲɛ tɛ anw ka maaw kɔnɔ n'o bɛ anw ka jamana faamaw ko fɔ min ye dɔ fara ye i ka dɔn furancɛ fanga fana kan ko hakilina de bɛ senna nin waati in na o de kɛra ka ban hakilina tɛra an y'a kɛ ka ban a banna awɔ a hakilina dɔrɔn t'an na dɛ an y'a waleya ka fɔ 2025 awɔ a y'a f'u ye ko CEDEAO ko fɔ 2025 ko Mali bɛ taa ko kɔni bɛ t'u kumakan kan fo anw ka jamana faamaw ka segin u kɔ ni ka sariya sunba ye min fɔ k'olu lawaleya i k'a dɔn laseliw kɔni kɔnɔna na nka CEDEAO kɔni y'a jira k'a fɔ u n'a fɛɛrɛw sigi sen kan diɲɛ seleke naani tɔnba u kelen tɛ i ka dɔn nin sariya in ta ka da u naga kɔrɔ ye dɛ k'u n'a walankata k'a se jamana wɛrɛw ma walasa ɲɛngini in ka se ka juguya ko i k'a dɔn k'a fɔ jamana fila ninnu kɔni ma fo an ka segin an kɔ ka sariya sunba bato olu ye kuma min fɔ maloya t'u la ko kɔ mɔna kan min kan ko ni jɛgɛ sɔrɔla k'a kan ka tila o kan yala jɛgɛ sɔrɔla ko kalo 18 ayi jɛgɛ sɔrɔla jɛgɛ kɔni ma sɔrɔ fɔlɔ kɔ mɔna kan min kan anw b'an ka jamana basigi nɔfɛ a n'a lakana olu kɛlen ka diɲɛ sɔrɔdasi bɛɛ tigɛ n'a tun anw ka jamana kan k'u nana lakana kama yala lakana sɔrɔla wa an bɛ waati min na fɔ sisan lakana ma sɔrɔ jamana min kɔnɔ o kalata ye kalata sabatilen wa n'o kalata kɛra ka n t'a si dɔ ta ka n'o bila anw kunna tuguni o fana tɛna k'a dama ko ye don wɛrɛ wa CEDEAO na tila baara la a bɛ kɛ gɛlɛya ye ne ɲɛna u ka ninnu tɔbɔtɔ k'u bɛrɛ k'u nɛgɛ u ka sira don u kɔrɔ yaasa olu yɛrɛ ka baara ka nɔgɔya n'o tɛ u b'u si kɛ baara la ayi an m'an to nin na dɔ wɛrɛ b'u kɛ jamana dafiriw ni Ala sɔnn'a ma o bani fanga dafiri de sanga wulilen nin kɔnna kɛ promotion ye dɛ ayi promotion don dɛ sabu ni dunkojuguya kɛra promotion ye fanga dafiri bɛ kɛ promotion u ka sabali jamana mara mana kɛ dunkojuguya promotion ye fanga dafiri bɛ kɛ promotion ye o ye diɲɛ fan bɛɛ ye n'a ma dafiri ni murufa ye a ma dafiri ni jamakulu ye a bɛ dafiri ni sariya ye u yɛrɛw b'a dɔn u b'u kalabanciya n'o tɛ u yɛrɛw fɛ u b'a dɔn k'u ka kɔni filɛ fanga dafiri si cogo ka ca koyi faama bɛ to jamana mara la sariya bɛ bɔ k'a gɛn ka bɔ a la k'a sabu k'a dabolo ye o tɛ kɛ wa maaw ɲɛ kunjɔn bɛ Mali la fanga jaso la u y'u to anw ka kunkanko kuma ɲɛnabɔ dɔwɛrɛ bɛ kɛ Laginɛ ka a jaso u bɛ ɲinɛ anw kɔ Sudan ma kɛ wa o kɛra dɔɔni don u bɛ ɲinɛ anw kɔ o n'a sɔrɔ yɛrɛ kuma ɲini tɛ yan yɛrɛ kun sɔrɔ ɲini de don wa si tɛ kisi a si tɛ kisi ni Ala ka jɛ an y'o koɲa yira Ala la o si tɛ kisi a ko gɛlɛyara fɛn fɛn bɛ janfa na Mali ko in na ko k'anw karaba k'an d'u ɲɛna da fɛ yarabi Ala ka ko d'u ma min b'u ɲɛna Mali inshallah Moribo i ka dɔn Seydou Jara nin y'a ka fasiri ye a ko sigi min kɛra kununko a kɛra CEDEAO jamana ma ɲɛmaw fɛ k'u kɔni ye ɲangini kɔni bɔ ka bin ka ɲɛsin nin jamana fila i ka dɔn marabaw ma ayiwa o diyara n ye u tɛ se ka dɔwɛrɛ kɛ o kɔ sabu ma Laginɛ kɔni fɔ nka u ye jama min ye Mali furancɛ fanga kɔkɔrɔma donni na fo k'u sa u tɛ se ka fɔ k'u bɛ fɛn ta jamana kan mais Dunbuya fana a ko ten wa o ma foyi ye ko politique tɛ se k'olu girin parce que k'a bɛɛ kɛra u ɲɛna a bɛɛ kɛra u ɲɛna u ye mun kɛ Mali yɛrɛ minɛna ka Mali sigiyɔrɔma 3 kilancɛ 2 minɛna ninnu jamakuluba sigilen u ye mun kɛ ka sɔrɔ ka diɲɛ bɛɛ cɛ ka n'o to anw da la k'an kungo caya k'an ka jamana k'an ka territoire dɔgɔya an bolo yan u man ton ci u ma bubaga ci a ko kɔni filɛ fo jɔ don ka gɛlɛya fara gɛlɛya k'an da la an yɛrɛ hakili la ko anw tɛ to ko ye olu de bɛ to a kɔni ko filɛ ni Ala sɔnn'a ma Asimu kana ne yɛrɛ kun y'a fɔ a ye n k'a kana taa yɔrɔ la ka kɔrɔ ni nin yɛrɛ kɛra o t'a bannen yan o y'a bannen
kanata depuis kay faga damne kama wako ka fura aya fo Mamadou ye lagne ani lagne de fo fly farkulo kelen ko deux poumons dans un même corps on est mal la Guinée aya fo dumia ye ka kanata yoroshi wa kana wati bulu da kana ta burana kaula aburana be no abura mina segere ne do aka ka kuleta ke kisiki katibe kunta segere ya okumege akunta yorola kati kuma ma kono ga boy kati kuma ke République du Mali République kati ya okera asa no dukara awa okera indicateur jino amata mamachi ay munje koni ntoko me mamada kakula kana jamva ke kenega ngoye ka okera ka to jamva la asima kana sonda o de lamga kata wala ndata sanogo fe nene ala jenya fu yu sigi do kalo kletani kono dongu nu be fe ka family ke uka bule kata sanogo fe ay fenjamai ay chama me sanogo sika livru bo malikambi afsika ke ko ka ka kiri ka ko ka korotole ka ka tienfo na tunya ka tienfo idambe che chama no brile kumbi kotige wallahi Allah ko sonsa atiseka fo même avo yango kiri ntiseka kefo yafo aka keke o ya adam mba koro wiro ba ya damne bu makoya ka talon dolon ata sigasu ulaba kumtana efo Dakar atinya nabo ba ke flekati afla bakati ay muge jamfa kera kena kankuye ala kankuna lamsa kuna goyate kuna jami ko fala kanta kuye ni Mali nama ankantige dajira adola ikado kafo minye ikado ko nu tabulo wi jebero mimbi femi al ni tieti bulo ni tabale go shabitu itala fara je nagara badi kala banji nagara badda madama de fara ga duguni endu kaso kata sa no go dosuya muru kala tigu ni nyonje ko Jibril Basole lezi kompawure adama bigitugo abaye bi suya muru kala tigi dama e ndo akete politiki do atado uyadu ngani fana bi maula asimu yo ye ni be maula me kana do daf na be maula me wala ni be maula me i ka fili bito ko ya ukunta to aleka maula me mata na ba ngasoro fama akoro wala koro ka juga ere ni olu ka kuma la me ani ngasoro kurusukolo ndigu ta ko lu jatemine ba ka fo dafara ba no si we nu olu tani fo jatemine fana ka ke ba ke di bi na blessing na gwa ni yambela me ibi dafara ba de uni awo o kuma na lamza ambe temeni kuna foni bese benda mi Nouvelle Horizon ni ikado ka fo ji efa sireo olu be ka ikado tamatiga unga manyema ula ko uka soro fana ku na dangare ola jamana de unyere be ku bolo do jufa kono awo kaikao olu ye nobla kola ka kaikao ko ka demeke ga nyeshi kelemi mbe jamana nkunga ko effort de guerre aben hagli jiga anga temene na o kono makasira o matasira fede ala kana kaikao tenyo ko nakoye effort de guerre do kera malali sina manyedo ogol don joguna de sega nyefo muga ni tanta ni durduru fa kali doro men ko sebe mi ayadi premier cycle la kayele apena lache joguna de sega nyefo ayi akera aleka watila kona sura ay faransi wele no warde amon todo note effort de guerre okuma kaikao ya boloda kaikao yu bolodu jufa kono mama fuye mamu karaba okuma na bisa mata amakeni jago yaye aka bereta je million flase fo warla uski kado yo bu jufa kono ko di ko keka kele dema konte ale matoko aya fasiri kado Nouvelle Horizon kono la ko kairi kado adgudeu adola ku ye kasabi bo were jufa kono ku na kele kele min kumbanga jamana ka kado bereta je sefo million flala o mona faranyonga kulu do de gabara ni o plateforme be association locale ikado ka fo ani mouvement yere wolo debout sur le rempart e ko luka jengo manyo ya de ni ko o mona ingum na iwele sa ko janyo ko ibuya sa lamza ikado ka fo mi debout sur le rempart olu kam meeting bado sinve go bela jile basakili chilae o mona ko mi ikado faranyonga kulu mi utnere de faraziga o yanga dugolo kaya adola ko ulu tara ikado araibolo fe ningata kai marabolo konnala ona lamza ko sibiri temene do babu kalo inkle woro fe mi ikado kaikao uye ikado wale adoke mi nato ikado jamana kono abime senade mimbe ikado sefa wari million kile na kungamve chama beretaje million flala uye ni bela jile de bo wire kunjufa kono kakla kaikado abedi ni jamala je kuna fundike na kano meeting
min ye ka do ko ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin furanjɛ fanga ma ɲɛmaw ma ka i ka u ka ŋaniya sirilen ni ɲɛ dɔgɔkun laban tɛmɛnen min ye ka dɔ ko Bamakɔ tɛmɛnen kɔ i b'a ye k'a fɔ yɛrɛwolo debut sur les remparts olu kɔni y'u sogo don ni ka Kayi marabolo sɛgɛrɛ ka taa jamalajɛba kɛ o jamalajɛ kunnafonidi senfɛ i b'a ye k'a fɔ ko u ye ka dɔ kuma caman fɔ ayiwa fɛn caman fana waleyara yen nɔ o kumana k'u y'a jira k'a fɔ ko dɛmɛdonɲɔgɔnya u b'o ta ka ɲɛsin an ka furanjɛ fanga o marabaw ma ko k'u kɔkɔrɔma don fana lamisa i b'a ye k'a fɔ Kayikaw k'u y'a kanu k'a fɔ ko fɛn min ye nin ko in ye a ka kɛ i k'a dɔn k'a fɔ an k'a mɔnɔ bɔ hakaja jɛngoma ɲɔgɔn wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ni an ko k'an b'olu laɲini hakaja ni o irisi jamana yɛrɛ ta ye ko k'o ko teliya joona o kɔni ye Kayikaw ka kanufɛn ye k'o ja o ka di olu ye kosɛbɛ o ko ka lateliya ko olu mana na ka i k'a dɔn jatigɛ walekɛba ninnu dagajugu wuli ka bɔ an da la ka gɛn ka bɔ an ka dugukolo ka lafiya o dugu bi jɛ an fɛ yan o kumana ko min ye i k'a dɔn nin ko ye sa ko nin jamalajɛba in ko a ɲɔgɔnna ma kɛ ka caya koyi mitingi belebele in sen fɛ sa i b'a ye kɛsu o bɔra k'a jɔ o kɛsu min bɔra k'a jɔ ko Kayikaw yɛrɛ y'u bolo don jufa kɔnɔ min se min ye o y'o bɔ k'o di ko min ye kɛlɛ dɛmɛni o fanga dɔ ye kɛlɛ dɛmɛ fɛrɛ y'o ye o kumana min ye kɛsu ye sa ko kumana kunnafoni o min bɛ kolabɛnjɛkulu yɛrɛ masurunya o ko fɔ olu y'a jira ko faraɲɔgɔnkakulu fila de ye nin hakilina ta min ye association Bulonba Kayi Bulonba ani k'a dɔn ko groupe des patriotes du Mali olu de faralen filɛ ɲɔgɔn kan ka nin hakili ɲuman ta Mamu Jagoya k'a bɔ o yɛrɛ la k'a sɔrɔ a ma kɛ ni gouvernement ka welewele da ye o kumana ko nin mouvement fila n'o ye faraɲɔgɔnkakulu fila ninnu ye u ye kasabi fara ɲɔgɔn kan ko nin ko yɛrɛ u y'a jujɔ ka bɛ octobre kalo tɛmɛnen k'u tun ye kalo kelen dɔrɔn de di maaw ma ko i k'a dɔn nin ko in ka kɛ ka bɛn n'o ye o kalo kelen kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen y'a wale i n'a fɔ laɲini kɛra cogo min na o kumana novembre kalo tile 6 tɛmɛnen ko o de kɛra donba ye jama bɔra ka caya o kumana musaka min kun sɔrɔla dɔ bɔra ka fara o fana kan sabu maa minnu yɛrɛ yira o kɛnɛ kan olu fana y'u bolo don jufa kɔnɔ kalo kelen mun mɛn nin baara bi senna o kumana ko min ye kasabi ye k'u y'a ko teliya sabu nafolo ma ɲi maaninfin tɛgɛ kɔnɔ janko i k'a dɔn k'a fɔ balo ɲini na buruburu ma ɲi a ka mɛn i tɛgɛ kɔnɔ ko i kɔnɔ ta k'a na kɛ fɛn wɛrɛ ye k'o de y'a to u y'a teliya nin cogo in na yaasa a ko bɛ se ka sabati o kumana ɲɛfɔliw kɛra Abdulayi Keyita fɛ ale ye Bulonba yɛrɛ o tɔnden ye o kumana Bulonba maa y'o ye ale ye ɲɛfɔliw kɛ a ko min ye i k'a dɔn nin ko ye k'olu y'a kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni welewele da ye ko gouvernement m'a ɲini olu fɛ dɛ maa m'a fɔ olu ye k'a bɔ diinɛ ninnu ŋaniya la sabu u b'a dɔn jamana bɛ lahala min na faso bɛ dabolo min na k'u ka dɛmɛ ta ka faso a sɛgɛrɛ a n'a marabaw sɛgɛrɛ hakaja min ye furanjɛ fanga maaw ye u bɛ se ka an ka jamana in bɔ bolo la cogo min na marabolo fɔlɔ n'o ye Kayi marabolo ye olu ye nin misali di ko dɛmɛ don ka ɲɛsin armée nationale ma yaasa u ka faso kumabɔ baara min u bɛ se k'a kɛ a ka sabati u bolo o kumana ko Kayi ye i k'a dɔn nɔbabɔ nin ye olu ye paaraba kɛ nin ye k'a sɔrɔ a ma kɛ ni diyagoya ye gouvernement ka laɲini tɛ u ma kɛ ni delili ye o kumana ko min ye u ka dɛmɛ ye k'a bɔ u yɛrɛ la k'a kɛ u diinɛ n'u ŋaniya la Kayikadenw de ye nin kɛ k'a sɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ u ma diyagoya entreprise m'a kɛ société m'a kɛ foyi wɛrɛ m'a kɛ Kayikadenw yɛrɛ wolo u ka tanda n'u ka 20 duuru ni fila ani 100 o de farala ɲɔgɔn kan k'o k'a dɔn dɔɔni dɔrɔn de b'o jɛ sɛfɛ wari miliyɔn 2 la ko k'a kɛ ka wolomasiri dabaw dɛmɛ ka furanjɛ fanga maaw dɛmɛ ka faso dɛmɛ a ka kɛlɛ la Demba Konte ni y'ale ka nɔbila sɛbɛn ye an y'a sama ka bɔ Nouvelle Horizon ka bidon ka wari bila fugula kɔnɔ dɔrɔn kelen man nɔgɔ a bɛɛ n'ala cɛ ba kelen man ca awɔ tama man nɔgɔ ba kelen man ca ala k'an kunna diya n'o tɛ effort de gɛrɛ fɔlɔ min kɛra o y'a ko nege bɔ an na ni kɔni kɛ o lajɛ kɔni y'a ye sisan ɲɛ dɔ bɛ ninnu kun a bɛ se ka kɛ ninnu ye ayiwa Moribo i k'a dɔn an ka finitigiw fo ka wuli ka jɔ la san kɔrɔ cɛncɛn kan i k'a dɔn tile kɔrɔ sanga ani waati an n'an bolo minnu bɛ se ka lakana cogo min na ala ka i k'a dɔn an bɛɛ lajɛlen kisi Moribo min ye maa 6 tigɛ dara olu kan hakilina tun bɛ olu la dɛ ni ka fanga ka a jaso laseli kɔni kɛra i k'a dɔn jumadon kalo tile 5 novembre kalo san 2021 procureur min bɛ i k'a dɔn sigida 6nan na a k'a kɔni bɔra ni ka kuma Samba Sisoko ka laseliw dɔ jira k'a jira k'a fɔ ko sɛgɛsɛgɛliw dɔw dayɛlɛnna k'a yɛrɛ kɛra sababu ye tigɛ dara maa dɔw kan k'u bɛɛ i k'a dɔn kaso la nin waati in na colonel major Kasum Goyita ale ni k'a dɔn Sandi Ahmed Saloum
Issa Samake n'a be wele ko Jos alias Simbo ale ni ka do ka fo adjudant chef Abdoulaye Balo commissaire principal de police Mustafa Jakite ale ni professeur Khalilou Doumbia o murbo ikado ni ma woro o ko somin kon me ula ku me bembembela fanga ninga adjaso o procureur ale somin kon njana ay wuli ka joke ninga sekesekalu kon ndele o ma ko fole nunu ikado ninga jalaki bi ukoka o ku nyininga amanya mingo uyu soro ko uyu yere soro ko banani na de bare sabula ku me faka bembembe ta ninga ikado fanga kon segere o fasike ba ko ni wale mungo ni ngera o ko ni umine ku do berlani wati no be kasola nga uka hake femi o ku bela jile ku temano usra o fe o bela jile fana na bato ina fo la ini ye femi fana nga ma do to kun vora ja ale kun tunna klefla ma kun famana ale kibara mo no be ancien secrétaire général de la présidence ko fo no ye kado Khalilou Doumbia he o ka to ko fora ikado ni ngoina de o ja ikado ka fo asemeni ngoina o be memi me ka taka jamana segere ninga fanga jaso baro sigi senga o nunu me ka labe ikado jijugoro nga minye ikado ka fo procureur o kon telaro umma ninga ikado ko kon dakene ka o ka segesegelu daele kana tige da nunu nga murbo o ko ka koni nye sam bafla ani muganda fana ako do kera de o nga ko no mabo o ko kon na ko sobe bara sabla Mohamed Yusuf Bachile Aras Bach aleni ikado Mamadou Kone foga no kunye ex trésorier pe no me ikado ka fo chagedala aleni Vital Robert Job aleni Pemi Mali no be baraka Pemi Mali la Suleiman Kanzai nunu foga ta se ikado ka fo se ku Traoré mo o ku wati ula ku willa ka nunu fana mine ka jira ka fo ko kasabu ko o ku be faka bembembe ka ninga fanga ko njaso o nga ko segele no na dagun o ka jira ka fo o ko tesina o ko kubla mo do dro kun to bola abo bubusi kun do mo mali ko te ngasimu goita imbesigi kuma mi awo secrétaire d'état ma nyama ko secrétaire d'état ma nyama ko abesi ko nyama la domina malde do yefambe ke mangai ko asimi ya do ke de play goita do ne goita asimi ye goita ki kara krima do wonna so ngani takisegere tisun unadala bikote akon ko fleo o murbo ko ikado ka fo ni ko ne kon be sinani watina ma woro tige daruka o be kaso kon na o nunu me fe ka sor ko ke o ninga fanga kon ndafri o nga ikado ka fo fanga tige lamo o lutelero mo ko sobe o kon yu mine ningu datugu o ikado ka fo ka hako be bato ina fo la ni femi ka so debolo o ku kan na baro be la jele sigi singa o finitige mu mula o luka sege lu fana o temana ka en fe baraka nga yeto yo baro be la jele ke jam tene indicateur jero nouveau kono anta sugula anta sugula ninga ala kana fanga dafri wore ke o kana ka nyama awa mo ikado amura sugu kono ambe fulidi ikado kanumba kelgelena belajile mo mimbe talike ikado kafo mangutu kon meshina o angeme ka dayele belajile o mamumbe no be fe ikado kafo ga jago fe o ka se ka lakodo o wati krengene mbla mbe ikado kafo kumasola ikado ani jabaran sola wala samoka ikado frefonga sekate mechumena angoti ngonzonja munangi son tokola no yanzonja muna yambu son tokola ko sobe ambe ikado kafo guru komesi maiga na baranyo belajile abla maiga amba foka wala imando maram jalo kanunu fo danti e folimina murbu bismillah niko bismillah ne ba fo saha aywa lamsa ambe kanuma jama fo faso kono ani faso koka sigi kunya kuna fone mi ambe sigi kana ta dakoro la ga do soir de Bamako ne bi donale ni ndo nani soir de Bamako ni yebinga ni mi ni kado jatike wala ke bat kila mawu ya ta ka anga wulu masiri tabado ulu Jose Segere no poste de contrôle mi ben nara aywa ko police kele ale tora nani ulu banana aywa bingani senfe Yusuf Konate ale fasiri okay ka do soir de Bamako kono bi Konate ka fola akoko poste de contrôle mimbe ka don nara abodala na be kulukoro marabolo konna la abe Mauritanie o tasira de kan ko ko ngere ka do bingani gelaw nyekina ka ko yoroka o bingani gelaw minu ye jatige wala ke bat gela mawye o buna tige masega do fanflero mine ko bi o ko bingani ngere ka beni juma temene novembre kolo kle duru o mana ba flani mwani ngelen sa ndege nyetani ko non to temene ni sanga bi duru bonyongo ye lamsa ko mi nyanga wolo masi tabawe bai ka fo ananga la kana tigela mawo ko uye ka do ka fo ufana ye ngenya nyimi bingani gela nunga maninga kla
ka mbugo doula ko terroriste nu ko amanya mingo u y'a kɛ sentɛgɛ ni ko laban ye o fɛ sen fila de b'u bolo ka tiɲɛni kama n'o ye moto ye o kumana amanya mingo u ye gɔngɔn wuli bɛɛ lajɛlen ɲɛna o kumana ko ni min filɛ nin ye a bingani senfɛ ko an ka i k'a dɔn jalatigi dangan dɔ jalatigi mankan dɔ bɛ yen ale tora ko la n'o ye sous-officier de police ye o kumana ko i k'a dɔn ale binna ka faso kumabɔ maramafɛn de to a bolo n'o ye kɛlɛminɛ ye o fila wɛrɛ fana ko olu kɔni banana ko n'i y'a jateminɛ o bɛ an ka lakana tigilamɔgɔw ka fanfɛla ye ko maa min ma bɔ olu fana y'u ta sɔrɔ a la npogotigini dɔ ale n'i k'a dɔn bolifɛ bolila dɔ n'o ye chauffeur dɔ ye o ye société dɔ baarakɛla ye minnu ɲɛsinnen don siraba dilanni ma o k'olu fana olu sɛbɛkɔrɔ banana a ko senfɛ fan bananenw u y'olu ta garagara la joona ni ka taa n'u ye lapitaniso la n'o ye nara lapitaniso ye o kumana k'an bɛ yɔrɔ min ko bi olu kɔni ka banani da k'a tɛna se u ni ma fiyewu ka banani da ko a tɛna se u ni ma min ye i k'a dɔn gouverneur ye n'o ye colonel Amara Dunbiya ye ale wulila a nɔgɔnin fɛ ni ka t'i ɲɛda bingani yɔrɔ kan a taalen kɛnɛ kan ye min ye i k'a dɔn marabolo ɲɛmaa ye a ye wolomasi tabaw sɛbɛkɔrɔ tanu ko n'u ka galabu ni teliya ni wulikajɔ kun tɛ ko ninnu ka tiɲɛni barika kun bɛ bonya ka tɛmɛ nin kan k'u ka o galabu ni teliya min kɛra an'u ye bɔnɛ min jigi binganikɛla kan k'o kɛra sababu ye ka kasara da i k'a dɔn sira la o kumana min ye i k'a dɔn a bɔlen kɔ ye a y'olu tanu k'u barikada ka sɔrɔ ka taa kɛnɛyaso la n'o ye lapitaniso ye maa bananenw ka t'olu fana lajɛ min tora sa a ye duwawu don kɛ i k'a dɔn banbaatɔ n'a somɔgɔw ye i k'a dɔn ko ala ka badabada dali nɔgɔya ye k'a tora fasoko la a ma to gansan na o kumana bingani min filɛ nin ye k'a kɛra i k'a dɔn dɔgɔkun kelen ka kɔn min ye kanabilali kɛlen kɔ Suluwa jamana i k'a dɔn maa minnu tun bɛ bolo la n'o ye entreprise ye n'o ye sira dilanna dɔ ye ko Covec o maa saba tun b'u bolo ko olu kana bilala dɔgɔkun kelen o de kɔfɛ nin kɛwale fana kɛlen filɛ nin ye o kumana ko min ye Suluwa ninnu ye k'olu yɛrɛ minɛna kabi juillet kalo tile 17 tɛmɛnen 2021 san a bɛɛ kɛra nin nara o kɔnɔna kelen in na ye o kumana min ye i k'a dɔn nara ani Gwala o sira kan ko ninnu de minɛna o sira kan ye ɔ bingani minnu filɛ nin ye k'a sigiyɔrɔma de cayalen don nin yɔrɔ ninnu na ko jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ani binganikɛlaw ka hakilina ye mun ye ka lakanabaliya sabati an ka taa ka segin siraw kan k'a ka ja sɔrɔ yɛrɛ bɛ sɔrɔ bɛ kɛ sira minnu kan ka i k'a dɔn lakanabaliya sabati ye ka jatigɛ maaw b'o dabolo la yaasa i k'a dɔn k'anw ka sɔrɔ sira ko o ta ngɔni ma i k'a dɔn ka fiɲɛ tigɛ o la k'o de hakilina b'u ma wa min y'i k'a dɔn ka bɛɛ bɔ i dabolo la ka bɛɛ jatigɛ ka bila maa si kana taama ni ja ye jamana in kɔnɔ yan ko o de hakilina bɛ jatigɛwale kɛbaa tigilamɔgɔw ma ala ka n'o hakilina in sabati an ye nin bɔ soir de Bamako kɔnɔ u ka bidon bɔli don Isufu Konate ka nɔbila sɛbɛn le challenger Modibo ale kumana an ka taa i ka dɔn Selenge ni Bamakɔ cɛ ye kilo 100 ani kilo 40 ye ministre min bɛ yen n'o ɲɛsin bɛ kuranko ni jiko ma ale kɔni sogo duguni i k'a dɔn k'a fɔ alamisa tɛmɛlen ni ka t'i ɲɛ da i k'a dɔn baraji kɔni nka a ma dan o dɔrɔn ma min bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ groupe 11 min bɛ yen ko groupe numéro 4 kun bɛ yen ale kɔni i k'a dɔn k'a fɔ ɲinan san kelen a kun tɛ ka baara kɛ dɛ ale kun tiɲɛnen don a tiɲɛnen kun don Modibo a tiɲɛnen kun don lawale la baara jumɛn tun bɛ kɛ n'an ka groupe kɔni kun tiɲɛna min bɛ tali kɛ an ka jamana faamaw la u bɛ wele bila maa wɛrɛ ma kɔ kan nka nin sen in ta o y'u wasa don an ka EDMSA maa ɲɛmaw la koyi min ye bɛ tali kɛ ka dɔn équipe technique kɔni na o y'u sɛbɛkɔrɔ wasa don olu kɔni na k'a jira k'a fɔ maa mun bɛ yen nin waati in na n'olu ye k'a dɔn k'a fɔ EDMSA i k'a dɔn a baarakɛlaw ye n'u bɛ Selenge i k'a dɔn ni u ka maa 15 n'a ɲɛmaa kun ye k'a dɔn Burama Kante o y'u wasa don Burama Kante n'a ka cɛdenw na ni ka kalo 4 di u ma u ye faraw sigi senga ani dabaliw Modibo ko kɛra sababu ye groupe in dilan ka ɲɛ ka tɛmɛ fɔlɔ yɛrɛ kan Burama n'a ka cɛdenw Burama n'a ka cɛdenw an k'u fɔ dɛ kun bɛ taa nanzara dɔ ta Warawa dɔ ta jinɛ fɛ ka na miliyɔn baden ta k'o dɔn a fɔ miliyari ka sɔrɔ Burama n'a ɲɔgɔnna caman bɛ yan ministre ko ka taa ko ka mo san dɔ ta kɛra ko ka taa groupe sa u taara ko proforma wa an t'a si prototype u taara prototype dɔ de san ka na voilà ministre ko min ye k'a dɔn k'a fɔ k'a wele bila maa wɛrɛw ma ka na ko musaka ye miliyari 1 na dɔɔnin ye nka n'u y'a dilan 6 ani dɔɔnin ko n'i y'u da ɲɔgɔn kɔrɔ i yɛrɛ ye ko isa dɛ o ye minɛn mun donna a la cɛ Modibo dɔnni karamɔgɔ b'anw fɛ yan o b'an bolo yan dɛ nka k'u to yan ka taa waso don maa wɛrɛw la a b'u ɲugu yɛrɛ la dɛ
ministre min be no nyesi me dugu jugoro nafolo ko mo kurango ani jiko Lamine Seydou Traoré ale di kado edem ma nyema ikado ka fo Umar Jara a nunu ngonu fanga ke kele alamsa do ninga ta ma nunu fo ningu wale nyumando ninyi kado silenge edem min be baraji min be abarakelaw chede mun be no be talike Buran Kante na ka chede una mata ani nduru ku ye jamana kuna wolo ikado ka fo baranyumangera ku fo ku wale nyumando ka barake chugo nyumana o ni duye jatemne ke ministre tara katani baraw bela jele laje ani yele musabi nyuana na ye jatemne ke musa minganga donina ani nunu sira ka kuru ka benini ye ayu fo ni ku wale nyumando ka chesire la nga ku bunu soni sigi fe minga de o de la kokoli bara no formation ka to ko baraw sigi singa ikado ka fo anga chake da banunu amaw kun wala sa ka se ka se u yere koro ni fendo chena dron u yere kagla je dungo do yele mabido voilà c'est comme ça ni barala o de kan e nulu tita la kokoli kalaunge kala joli kalaunge ka faroka ati nyawo jago ya mta wali jamana la joli o de no feka na ni yele tate wali tate ko ka soro kala bela jele ko ni kelen de akomi ye Burama Kante na ka chedo ye ikado mata ani nduru olu farala nyonga donia mimbu ula uye mi kala ikado classique no uye mu nyedo ku nana ikado kalu nani bonyongo omurbo mi ye kado ni groupe nye kase ka glan ka nya afona nyana katime foroka bare sabula apme kurami ndi murbo ko pme ikado ka fo muga ani kelena nga nunu ya glan atari jo megawati bisaba ani flaga de Allah akbar Donia be donia kono boy. Ya kufa so. Donia be donia kono. Ça fait ya kufa so. O doke. Ako ni wale nyuma ni faso nyuma ya wale amurbo ministre ko ni nganga fo ka to ka ikado akesanga ani watu bela jelela ko ni mbebla mali kura bara ko ni ngonna joteke malable ngoi ikado ka fo mamumbe libe chagada femvela kiki wasado ka bara la de o nunu ye okoroma suru ko ni jira ana uye kalaminge ninga ajira bela jelela ka fo ko jaja ubisi uyere koro use ka barake barambege sababu ninga jamana ko ni jirwa o Seydou Lamine Seydou Traoré ako kale ni sonjara ko soba ko anana tama mina akara kuna wolo ire mami ma kosobe we edem manyemai faso man nimisa nunga kalana nunun tama ke faso ci kala faso to kala wani jama di banfe ya wo utejatere kuto dibila ite kaso kata do ta jinye folu busuro kana kama yongo dam na andala kaso ala mba min do ta do anga danyere la sa marwo anga danyere la anga so anyere ye o fona ba ko to sisi ako minye baraji min fle selenge o ministry ko ndara ka do asokono nya na dogo nya bela jelela nyere metama ina koyi marwo ikado aduna wo bela jele ko ninga bela jele fese o ka jate mino ko dinge ako nimbe bla minen kele min ngono mamu mbe no lubu magonya kura ani jila marwo luka se ka lafia ka soro makani gbele ai ako barabo to be ko fe kana mo be se ka nimisi wasa soro chomina nga doni do abibo ikado ka fo adafe don fana o ko ni barami woni ngera ko ka chedon fo ningu wala imando edem SA barakela belajile o ka chesiru no ka wuli ka jo amurbo ku ye faso de nya wala nyuma minge ko ku fo ku wala nyumando uye ikado ka fo jamana kisi war babo afo war fli fenetri mam ku ka kala yi magonya jamana ye jamana man nimisa nun kala ni nafi wa funa ya doko jamana min yulu kala ku ka nga ke odi ye nini hakilina kanga na maldena ambe domine ko abe fodi mako prise de conscience ni mata nduru nunu nenu ko lawalo ye nenu ne yira jemala o ka jonyondu mo ala so jonyo dira do masaka mata nduru ay baraminge wallahi o ne faso nyuma ya bara anaka ka faso milliard kilinga nga do femi ndafe faso wala nyuma do million woro olu sera ka baraka be megawati mwa ani kile a milliard mais si ça nous a bla bisaba ani fla il y a milliard kele ngoina a ko jele unteo a baisse facturation donc masara bala wode ba ya ko ya ka siri mo wa bara tike tarere mi se wasa tesora la wode be chamana duntu ngo on dale on tanu jurlaw anye munu salo minge ikado ire nyekara chere selenge barajila muru uborani boisson ye aglas la mango ngo jagwa yo koy o jagwa ma mu ngara energie di mali mati dedo aida badare ire nyekara chere amaba ndara we boso again aglasima ino kaga ngoni ne ni dedo nindo abike ni njogela ni awere ka roe awo fe manga bo aglasima
avec énergie ka ala ka de ka bala la fo ka wala nyundo ngembo fana no fe ko fu ko se ko no match amerom na ko mbi abenala e abe baranyuma mbala Omar Boy Cardo ka fo akasharde ko mbe e bali Idriss Sissoko ambe bali fo ninga wala nyundo o baraka choko kan abi keta de murbu ambe kari kam so refu awo ni kari kam so fura nyere debe no Amadou Gaye Kanté anga foli ba fana ni ala ka je ala ka nyaka dama lamsa ikado alaba nyaga dama nga ikado ka fo ala ka latiga ka suru yere jile dablala bemye ni sananye mali do kanga hakilina de soro ka fo ko faso anga yere ko indabla yere ko de duna an jori la fo ko ke tabulo mando e amulo ka soro nyumante nanyo bla sisa ambi fon vena sandama do dron malde dabiyele ma amba fo nguje jamena yere ka akofle abena la che ala ka klinyuma ndama amin ene pana mbaleta ne ene pananta ikado ala ka abalo o be fo duwo kono lamsa ala ga hinala de bikla ga fo dugile kono mama na ali samba kelembalo do na fo ma deliga karsaye o ba jira ka fo ko ma siti toya mi nyanga fanga blo nyama koroye Mariam Kaidama Sidibe kado madame Cissé ala ya fana mini jido ya ka sito sambi wolonvla anisaba Amadou de dana daka wallahi mali yere mumbe be ka bi mali bangena fanga blo nyama musuma folo de kerale wani biche mawre makai Amadou tumantura la hinala Amadou kumbe mado ale de dana daka wallahi o ka jira ka fo musomindo abi mo faranya absega magogla jamana magogla na be Amadou ya be bulu do ba ni mi make ministre kira directeur yoro la ni make directeur yoro la iba soro barado bulu dale ke chugodi muro ni ne kai hali ma tayana sa wallahi ay baraban munge ka to ka fo wala ka dusu do maw kono ko ni yesu tarunto ya ko ba hakli sorodi nin kai lamsa ikado madame Cissé Mariam Kaidama Sidibe ala ya miniji dogo ya ka beni sambi wolonvla ani sabaye ikado lamsa minyi ikado madame Cissé Mariam Kaidama Sidibe ale kera fanga blo nyamaye muso kelempe mi kabi mali kera mali aka ke fanga blo nyamaye no premier ministre ye ale de kelengeraye ko ala ya ale fana miniji dogo ya ka beni ikado ka fo sambi wolonvla ani sabaye akera Tunisie jamana la sabu akuntara furakeli de la oro nunu nai o minye madame Cissé Mariam Kaidama Sidibe ayere ikado ka fo ko ale sugandira ba fla avril kalo kile saba ba fla anita ninkile ninka ke ikado fanga blo nyama e premier ministre o kera jamana nyama korofe alaga hinala Amadou Toumani Touré atete ko ayo ke ukmana foka na se ikado wulika jowma fokata o rega fanga dafri ikado Mariam Kaidama Sidibe ale de kunye fanga blo nyama e fanga dafri la ga beni mars kalo e ba fla nitani flasa mana Amadou ka fanga dafri le ko Mariam Kaidama Sidibe atari sigi ki mantun tetew asema dokola adama dokola mama ka ikado ko mafia makome ayregi mantun tetew ikado kafo atari sigi oboloka akilla tigele o kabo watila sa adama do mashika tabulula politiki ikado amayi obunakunga adama ye politiki kola o ko kabi wati janza ibai kafo kwa kumfari gwanedo o ngaminye ikado kafo primature yere no yanga fanga blo nyama ya sui Mariam Kaidama Sidibe ikado ka fo ko ale aye ikado ko kaba make oye farganin ko okundone do madoula o mi ikado yanaka ko yere fana ibado bikono ndoni kile 191 ko ikado blasraba kundo no conseiller technique Amadou Toumani Touré krefe kuluba osigila eno o fana temeningo utukalo bikono ndoni kile 191 ko na bla juin kalo 92 o mana mi ikado ministre de plan de la coopération internationale gouvernement to la fanga franje fanga kayo fana farida okumana mi ikado ka fo mekalo ikado ba bikono ndoni flasa kana se juin kalo bikono ndoni flama ibai ka fo ka kera ministre de l'agriculture environnement ayo fana ayo jorofa utu kalo bikono ndoni sawa 93 kana se novembre kalo ba flama no 2000 a kera secrétaire exécutif silsila ni silsi ko fo ale buguna tige comité inter-état de lutte contre la sécheresse au Sahel o de silsi okumana ko o diabala o kumbe wagadugu no Burkina Faso faba e okumana munye utukalo bafla ni kile sa Mariam Kaidama Sidibe madame Cissé a sugandira ko kuratu ninga keika do jamana nyama blasraba e conseiller spécial krengrenne mona jamana nyama krefe no Amadou Toumani Touré o marsikalo o kabi marsikalo foka ta se juin galo bafla ni flasa ma okumana kwa e ministre ya joro minfa ministre de développement rural ikado malikono ya bafla ni sabasa
sisan ka a sugandira tuguni k'a kɛ i k'a dɔn conseil administratif ye Sonatam na n'o ye société nationale de tabac et aliments du Mali o y'o fana bugunatigɛ ye o kumana k'a ye ni jɔyɔrɔ bɛɛ lajɛlen fa Mali la ka sɔrɔ ka na laban jumɛn na o de kɛra i k'a dɔn fangabolo ɲɛmaaya ye n'o ye premier ministre ye fanga dafirila k'a to o jɔyɔrɔ in de la o kumana Mariam Kayidama Sidibe k'a ye ni ministeriya jɔyɔrɔ ninnu fɛn fa a y'a bɛɛ lajɛlen i k'a dɔn a kɛ ni kunnawolo ye o kumana ko gouvernement de transition a i k'a dɔn fangabolo ɲɛmaaya fɛn min i k'a dɔn Madame Cissé Mariam Kayidama Sidibe o kumana ko gouvernement de transition o fangabolo ɲɛma ani maa ɲɛma olu ye dugawu kɛ a ka denbaya ye ka dugawu kɛ a yɛrɛ ye k'a dɔn k'a fɔ ka dugawu kɛ maliden bɛɛ tɔgɔ la ani Mali yɛrɛ bɛɛ tɔgɔ la o kumana ko fɛn min i k'a dɔn Mali yɛrɛ ka dugawu ani Mali yɛrɛ ka bonya u y'o jira ka ɲɛsin i k'a dɔn ni maa kofɔlen in ma n'o ye Madame Cissé Mariam Kayidama Sidibe ɔ kubadabada dali dugawu bɛ kɛ Ala k'o nɔgɔya nin ye min ye janajaw ye k'o na k'a dama kunnafoni ye k'o lase n'o waatiw kɛra i k'a dɔn damaw tulo kan an ye nin bɔ indépendant kɔnɔ ka fasirijɛkulu ka nɔbila sɛbɛn don ayiwa Modibo a kɔni diɲɛ bɛ tan de ye i k'a dɔn k'a fɔ Ala ka hinɛ la ɔ k'a dayɔrɔ sumaya a ye baaraba mun kɛ a bɛ to an hakili la ale bi ɔ an na maaw la n ka sɔrɔ ka maaw tasi la kunun sanga ani waati maa maa kɔni bɛ baara la baara ka kɛ faso kɔni ye nimisa t'a la dɛ maa bɛ taa k'i tɔgɔ k'i tɔgɔ de tu a dɔ filɛ dɛ u ko sabu b'u dun a bɛ kolo dun a tɛ se ka tɔgɔ dun dɛ saya yɛrɛ siranna tɔgɔ di kosɛbɛ awɔ f'a k'a da fɛn dɔ la i m'a ye n'a ma fɔ ko karisa fariganen kun a fɔ ko ko a talonna sisan a tisora dɔrɔn de kunkolodimi dɔrɔn de tun b'a la Ala ni saya yɛrɛ siranna tɔgɔ di filɛ dɛ ayiwa Ala ka hinɛ u bɛɛ la ɔ k'u dayɔrɔ sumaya Modibo waati kɔni sera an bɛ foli ni tɔni ta ka ɲɛsin kanubaw ma i n'a fɔ an donna kan min na ɔ min bɛ tali kɛ an baarakɛɲɔgɔn Isu Tarawele Isu Karabati ɔ min bɛ tali kɛ a bamuso la Ala ka kalifa minɛ a la bi n'o bɛ Madame Tarawele Rokeya Tarawele kofɔ Ala ma hinɛna Mahamadu i k'a dɔn k'a fɔ Tarawele ale furumuso kun don a fatura ka si to san 78 na ɔ janajaw bilalen bɛ ka bi wulada in na kɔnɔ nɛgɛ kaɲa 16 a b'i kɛ i k'a dɔn bulukasomugula u yɛrɛ ka denbaya la an bɛ dugawu don kɛ ani banbaatɔ bɛɛ lajɛlen ɔ min bɛ tali kɛ Bɔngana fana na ɔ a kɔrɔmuso kunungo Ala fana y'o ka kalifa minɛ a la Bɔngana u feminɛ n'o bɛ tali kɛ i k'a dɔn k'a fɔ senu na ɔ an b'aw ko Ala ka hinɛ la ɔ ka dayɔrɔ sumaya nin waati in kɔni gannen don nka ko bɛɛ n'a waati don lama min kɛ don min na o de ka ɲi maaw ko ten ko n'i famana ale ma a bɛ bulonda wɛrɛ la kosɛbɛ Ala ka fataw k'an bɛɛ lajɛlen ko Ala ka limaniya di bakɔrɔba n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma senu an b'u bɛɛ lajɛlen fo k'u waleɲuman dɔn Modibo an bɛ kanuba dɔw fo ani ka sɔrɔ ka bɔ bisimila Ala ka jɛ foli an b'a kɛ ka ɲɛsin an kanuba bɛɛ lajɛlen ma bakurunba la nka n b'a fo n'o ye Musu Danba ye kosɛbɛ an bɛ hakɛto ɲini jama fɛ falajɛ gouverneur ka kare la n'an y'ale ka foli kɛ n to a ma n'o ye Modibo Kulubali ye alibitiri kɔrɔ dɔ a bɛ artisanat an ka foliba ye ka foli k'o kɛ ka ɲɛsin k'a dɔn Sanba Tarawele ma Kita TP la o kumana min ye k'a dɔn n'an y'ale fo foli an b'a ɲɛsin k'a dɔn an kanubaba ma min n'a y'an sɔn sutura fini na Alassane Haidara Bani Hashimi n b'a fo kɛnɛ in kan yan faso dɛmɛ o ma ɲɛma dɔn k'a y'an sutura Ala k'an n'a sutura fini ye sutura ye o kumana min ye k'a dɔn k'a fɔ foli ani tanu ni waleɲuman dɔn an b'a ɲɛsin k'a dɔn bɛɛ lajɛlen ma maa ma bɔ maa la k'a dɔn Ami Mayiga an yɛrɛ cakɛɲɔgɔn don Énergie TV ni FM na a fana bɛ k'an lamɛn nin waati in na an ka foliba ye kɛnɛ in kan yan nɔ ka foli kɛ an yɛrɛ duwakɛ ye n'o ye k'a dɔn k'a fɔ min ye Kolbi ye ale b'a ka i k'a dɔn sangaɲɔgɔn tɛ style ale dalen bɛ Nɛmakɔrɔkuranin na a dalen bɛ sisan a n'a furumuso Diliga k'a sɔrɔ ka bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ barika da ni sanga in na ni Ala ka jɛ ye ayiwa Abudulayi Bagayogo an b'a fɔ nin waati in na a n'a furumuso Zɛrini na danti foli min na cɛmɔgɔlakaw ka Abulayi n'an y'ale fo Arasi Jalo n'o bɛ Gawusu Jalo ko fɔ an baarakɛɲɔgɔn don an b'a fo a ka timinanja n'a ka wulikajɔ la sanga ani waati a bɛ an lamɛn Usman Mamadu Danbele i k'a dɔn Kucalakaw fɛ yen sɛ marala don i k'a dɔn an b'a fɔ nin waati in na an kanubaba an b'a fɔ ni ka a waleɲuman dɔn Badara Kɔnɛ ale bɛ Sikaso nin waati in na fo ka taa se Abdou Karim Kɔnɛ ma n'an b'a wele ko Marabu le grand commerçant de Sikaso a b'an lajɛ sanga ani waati an bɛ Sikaso ka bɛɛ lajɛlen fo ale tɔgɔ la nin waati in na Abdou Kulubali sigida yɛlɛma ɲɛma k'a fo ka Yusu Ayidara fo Masigi ka tonton Seydou Kulubali fo Elvitasi la ni Ala sɔnna o kumana Lamisa an bɛ foli kɛ an kanubaba dɔ ye min ye ko Asa Kuruni ale ye baarakɛden ye Kadi ka baarakɛden don k'u sigiyɔrɔ bɛnnen don Senu ma fana k'a bɛ dugawu k'an ye k'a dɔn ko Ala ka sija ni kɛnɛya da an ma an yɛrɛ bɛ i k'a dɔn Aïssata Kuru Aïssata Kuruni n'ale ye servanti ye an yɛrɛ ka foliba ye nin kɛnɛ kan ni jamana in baarakɛden bɛɛ an musow dɛmɛbaa musow bɛɛ lajɛlen ka foli bi yan
ka foli k'a kɛ grand sœur ye Masiriyata Sayi Masa n'a ka denbaya n'an y'olu fo Empereur Bawule Banu Magaji an ka foli b'u ye ka famille Kɛmɛso k'u bɛɛ lajɛlen ka foli kɛ yan foli k'a kɛ n yɛrɛ dɔgɔkɛ ye Yuba Koyita ni y'ale fo i k'a dɔn Mamadu Golfa n'u ko Mama Golfa an ka foli b'a ye kɛnɛ kan yan nɔ ka foli k'a kɛ ka ɲɛsin kanuba jama bɛɛ lajɛlen ma Hawa Baba Jara an ka foli b'a fana ye kanuba ba don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Burkina ma nka b'a fɔ Mali la waati na Fatumata Tɛnɛ Sɛnpara an bɛ a fo ni waati na ni ka a waleɲuman dɔn ka n'a baraɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen fo Tɛnɛ n'an y'ale fo waati min na min bɛ tali kɛ Pise FM na Amadu Sisoko n'u b'a wele ko le grand MC an b'a fo a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen i ka dɔn danti foli min na Modibo waati kɔni korona Habiba Elebo k'a dɔn Awa Tafili fa don ne kɔrɔkɛ don an ka foli b'a ye Bagadaji ka Mamadu Ture n'o ye ale yɛrɛ terikɛ ye Murankɛ don koyi o kumana ka foli k'a dɔn Madame Ba Madame Ba Fanta Keta an ka foli b'a fana ye Bagadaji ni sɔrɔ ka foli kɛ n yɛrɛ terikɛ n'o ye k'a dɔn Kɔla Sise min ye Penda Abdoulaye Jawara kanuba ba don an ka foli b'a fana ye ka sɛgɛ kɛnɛ kan ni Balikisa Mayiga n'u k'a ma ko Seline an b'a fana fo ka Fatumata Kamisogo fo ka foli kɛ Jɛnɛbu Sisoko ani k'a dɔn an ka musokɔrɔba ye n'o ye Umu Dilika Kane an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen Kɔngɔkaw ka adamadenya k'a fɔ ni ka waleɲuman dɔn surakaw laban na taa ni ne n'u ka ngɔmi kunba in koyi ngɔmi kunba in ngɔmi a ka fisa Murama dɛ nka n'i y'a sɔrɔ tile kɔrɔ i tɛ ɲɛmugu tigɛ b'a la ayi ni maa si tɛ se ɲɔgɔn ma sumanko la tun wa san o san Awa y'a laada sigi a ma wuli nka Elebu ko k'ale yɛrɛ ma ɲinɛ ta sɔrɔ a baara banna n'anw y'a sɔrɔ ka ban ale Elebu bɛ lafiya o kumana k'an bɛn waati wɛrɛ ni Ala ka jɛ ye